wallahi tene utara ne bila kaso ngono kelen pe ni kelen an ala kelen nen mo si unde no ka ha dumuni ko dum dumuni to godi ni la te funi kle do ngabo da yoro dum wallahi ne be kle fla ke tene te dumuni ji nta do da nga ala de tumagane balu de ala kunke ame fen fala anto fona tene wallahi eni kle rati ni wonye yere fi mo tene wallahi mo ne mo ke be fe kuma yere nyefo la mo la bo na kunya diga bo depuis ne duna kaso la domina fo kana bla ne ka jugement duna wallahi ne ma kle nyala akara tere de Allahu akbar Typhoon officiel. La magie du cinéma africain Vous présente. Yeah man, this is for you the big Typhoon. Soulja Music. Typhoon, Baba Mariko, Angana son kato Jamfala. Jamfale, Jamfale. Relay do chamada aunye umashi bosi rafe. Now kwanga chie fonye maga ya Jamfale. Uya Jamfa, anga tu alama ni baby bandunola. Masala. Ni tuya segene ye umenyema uwele ngoma fuye gojenye fuye setigi ya fle donda ni bebe ba alijia masaya mi flenye dondola ni bebe na ba hey yeah Typhoon Jonshi tena kesi alikiyama ni makeli mania jonye ni faso kanu ya ofeneye limania doye sama bali ala ne be fo wani mwando ki barikada ala me yasal mata la sigi ko manyana mayala kariya kale furgela sigi manyana maya kono ushika sayama ko mtoko ala ne be fo ki barikada ne je ufa ula sigi na o manyana maya kono ala ete jito no la apadani ina chiati la chiada la kagalu tida galudamo ala muntora ne tene bi ka seli ka do ne be fo ki barikada ala kai wallahi kai ala yi fo ki barikada yi wale ngodo ne do baye bi de Meu masih itu Typhoon. no ormasi Na ufura sansa. Doni ufura. La fiab ni fu. Naga di sik mo sik. wallahi abuga tugo di damende ala rede mboko yi wallahi nere be yoro dondo be ke kaso kono tamele wallahi nere be siasin wallahi Segana wallahi Idaro kulu. segana Ida bayani, idaro kulu. Ibi akhlit wala. Sene kida. Ibi ka sufa forota. Alo fa. Ina fi kusiyam. no front abela ke Suna chama borala. nala suna awo tamo bora la nala suna Tamam. Okay, tu fun sound. Okay, tene. Oui, masih wallahi. Commissaire de voir la mission. Come se siningane non so commissaire lei voilà un comunicazione la stessa Tipo solo commissaire la no. Vedo. Tipo somo mali wule. Sika tuba wule ka kamera. Ita no na so so chima. nyera nyango mu na kuma kuno kungana to kungana si Vedo je. Ala ka karaji. Ni ala ki nu kambe. Ala ka somo mali ye. Vedo je tifun. Shira ta. na so sinere na ta Nala sonama. Typhoon. Ibi akhlit wala. Sine soko mai pasanga batla. Mi choklo ka orna sitatina. Ibo fura ini ngodo udo damu. Na uta sana wala ka yang robati. Bulu kunu me na. il faut que We nega mngati kala. Ase ko se. Ki kele mega tifun kata to logo do tegala. Kele ka to logo to tira tira wallahi. na nieni kuma no fa igene disike to do la mi ina ta ka so avena nyesa na la sona mo docteur problème ta la sini misro no Mashite. ya me mesa kana meno ko
Bon, il essaie d'attendre vers 9h comme ça. Quoi, sur le mail. Ok, d'accord. Ça va, maintenant, c'est 9h sur 20 secondes, d'accord. Donc, mais, là, c'est quoi le programme? Voilà. Il faut accepter net. Il est guidé. Voilà, parce que surtout, Fran, n'a pas beaucoup de faire gagner. A tes gars, d'où le débat. Tu as même. Parce que les bénéficiaires, n'a qu'à tout le monde. Il veut te faire une blague en haut. Ni yoro ready, a blague en haut. Basi foyi Yoro t'a la. man Ne fɛn fan dɔ ye dibi dɔrɔn i tɛ sun bila ka ci sira b'i bolo ala k'an to ɲɔgɔn ye n bɛ denbaya bɛɛ lajɛlen fo tɛnɛ Naam. ne ko e ma tila seli la wa hali bi wa depuis wula fo su fo ka na su ko i bɛ seli la N Clara ka. tɛnɛ i t'a lajɛ sa i ma don na sa N Clara ka bɛn. a mana fɔ ko cogo ko tɛ cɛkɔrɔba tɔɔrɔ ni kɔni y'a gosi a fɔlɔ la o b'a tɔɔrɔ dɛ Jɔn ala wale ɲuman dɔn koyi. ni min miiri ko ne man kɛnɛ e yɛrɛ tɛ baro n man kɛnɛ depuis kɔnɔ yɔrɔ min na n bɛ yɔrɔ min na n fa ma Ayi, tɔnɔ bɛn ma. Ne ma min faamuya, o ye banabagatɔ degunnen bɔra so cogo min na o. I dɔgɔkɛ bamusa nana i nɔfɛ k'a bɛ taga n'i ye furakɛli yɔrɔ la. A dun fɔra k'i tun bɛ kaso la k'i ma sa. U y'i furakɛ fɔlɔ de wa walima u y'i banabagatɔ degunnen ta ka don kaso la ten. tɛnɛ Naamu. ne furumuso de ye walahi u ye ne banabagatɔ de ta ka taa ne don kaso la sisan I degunnen ba. n degunnen tɛnɛ ne bɛ don kaso la don min na walahi ne yɛrɛ tun t'a dɔn ko dugu bɛ jɛ ka ne to balo la tellement n degunnen don E bɛ bɔ an fɛ yen donni kelen bɛ min na e bɛ saya ni balo de ni ɲɔgɔn cɛ. E degunnen ba taara k'e don kaso la. awɔ a kɛra ten de dɛ U tun bɛ fura k'i la wa? fura wa walahi fura disi kala jalati fura foyi tɛ kɛ na E ma sa. la ni ne bi ko ne bɛ sigi e tɛ ne ɲɛkɔrɔ bi walahi ala ni sinon sango b'a sɔrɔ an ye dɔ wɛrɛ fɔ Min ye ne dabali ban o. Ala ka ɲi koyi. ala ka ɲi dɛ Tonton Burama i kɔnɔ jɛlen don. I dusukun ka ɲi. tɛnɛ o de don ala yɛrɛ y'a fɔ walahi an ka ɲuman kɛ dɔrɔn ne yɛrɛ y'a a dɔn nin ko ɲuman ka ɲi ka ne to kaso la Banabagatɔ degunnen ka don kaso la. O kɛnɛman ka tila ka bɔ. A ka fɔ diɲɛ mɔgɔ bɛɛ ye k'o tigilamɔgɔ sara. O ɲɛnama ka tila ka tagama ka se anw ma. Ni ala tɛ jɔn si tɛ se n'o ye. ala bɛ fɛn sɔrɔ walahi Min ye ne dabali ban o. E ban degunnen donna kaso la. I banabagatɔ degunnen taara don kaso la. Dumuni ko dun. dumuni Dayɔrɔ ɲuman ko dun. tɛnɛ walahi tɛnɛ u taara ne bila kaso min kɔnɔ n kelen pe ni kelen ani ala kelen ne ni mɔgɔ si tun tɛ ɲɔgɔn kan Dumuni ko dun. dumuni cogo di n yɛrɛ tun tɛ su ni tile dɔn ka bɔ ɲɔgɔn Dayɔrɔ dun. walahi ne bɛ tile 2 kɛ tɛnɛ tɛ dumuni ji n t'a don da nka ala de tun bɛ ka ne balo ni ala tun tɛ an bɛ fɛn fɛn la an t'o fɔ la tɛnɛ walahi E ni tile yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn ye yɛrɛ fiyewu. n ko tɛnɛ walahi n ko ne ko k'i bɛ fɛn kuma in yɛrɛ ɲɛfɔ la tuma la a bɛ kɛ i n'a fɔ ɲɛji ka bɔ depuis ne donna kaso la don min na fo ka n'a bila ne ka jugement don na walahi ne ma tile ye ɲɛ la a kɛra ten de dɛ Alahu akbar. n ko wagati dɔ tun kɛra ten dɛ ne yɛrɛ kun ko ne ka ɲɛko banna o Ala ma kira. ni ye wagati jan kɛ dibi la a bɛ jouer ɲɛ yɛrɛ A kan bɛ jouer ɲɛ kan. nka ne bɛ ala fo I bɛ ala fo. I ŋaniya ka ɲi tonton Burama. lati mo ne bɛ tile 2 kɛ ne tɛ dumuni ji ye dumuni ne t'a dun da ni ala ko tɛ sisan t'a sɔrɔ an kun ɲɛna ne kɔ su ni tile n tɛ su yɛrɛ dɔn ka bɔ tile la Ni y'a faamuya. tɛnɛ walahi o bɛɛ n'a ta ne dusukun mɔgɔ bɛ kuma kelen fɔ tɛnɛ o b'a to adamaden a k'o dusukun ka baara ɲuman kɛ mɛ ne dusukun tɛnɛ ne tɛ jogo la e yɛrɛ sɔrɔ caman dɔn ne Bi dɔn kojugu. tɛnɛ u b'a fɔ k'i ka ɲumanya kɛ lahi ne k'a dɔn ko ɲumanya u bɛ ɲumanya mun fɔ ko n'i y'a kɛ ko fɛn ɲuman don i b'a tɔnɔ sɔrɔ walahi ne y'o dɔn k'an to kaso la I ka ɲi. I furumuso de ye ne tɛna nkalon ta k'a da i la i ka ɲi. tɛnɛ walahi ne bɛ fɛn dɔ f'i ɲɛna ka ne to kaso kɔnɔ
wallahi don dɔw yɛrɛ bɛ na ne bɛ kɛ dibi de la nka ne yɛrɛ dusukun nɔrɔ min bɛ na ne dusukun na a bɛ fɛn bɛɛ yira n na ne yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na wagati dɔ yɛrɛ nana ka na se n kɔni don wagati a bɛ tɔɔrɔ nka wagati dɔ nana ka na se tɛnɛ wallahi ne yɛrɛ kaso kɔnɔna fisaya ni kɛnɛmana sabula n yɛrɛ bɛ lafiya min na kaso la wallahi n t'o sɔrɔ k'an to kɛnɛma n t'o sɔrɔ. Tonton Brahma. Tɛnɛ ne sɛgɛnna kaso la. Sidi tagalen ka taa ci fɔ Tifuni ye kuma in fɔ n'i y'a gosi ka bɔ a da kɔnɔ de. A ma nkalon tigɛ dɛ. Tɛnɛ ko wallahi don on dirait Ala de ye Sidi ci ne ma. Ne bɛ yɔrɔ min na ne ni mɔgɔ tɛ ɲɔgɔn ye ne ni mɔgɔ si tɛ ɲɔgɔn kan ne ni mɔgɔ tɛ ɲɔgɔn ye. E ko ne ma ko so ye so kurunin kelen ye Sidi ye cogo di? N ko Ala ko de kɛ wa ne bɛ so kɔnɔ ɲɛ bɛ sen kan mankan na ne yɛrɛ kulela n ko nin ye jɔn ye nin ye jɔn ye Ala ko min na o tɛ tiɲɛ. O tɛ tiɲɛ fiyewu. A seginna ka na ko jɔn de kumakan don ne ko ne de don n ko Burama de don ko Burama jumɛn ne ko Burama ne yɛrɛ t'a dɔn mɔgɔ kelen min don n ko e tɔgɔ ye ja ko k'ale tɔgɔ ko Sidi ne ko Sidi ja n ko ka bɔ min Murija denkɛ Sidi o de don a ka sɔrɔ k'a fɔ ne na ko Murija denkɛ de don ne ko a filɛ nin ye dɛ n ko Burama de don k'a fɔra ko Burama kɔni sara ne ko a filɛ nin ye koyi n ko n ko Sidi i b'i teliya joona i bɛ taa fɔ denbaya la ko Burama ma sa dɛ ko n ma sa fiyewu i y'a faamu Ala ko tɛ wa Ala ko de don a kɛra ta de wallahi e ka ɲumanya ka daminɛ dugu daminɛ fɔ dugu laban bɛɛ de b'i ka ɲumanya la i ye hɛrɛ kɛ mun ye k'a fɔ ko waritigiw tɛ dugu la waritigiw bɛ yen dɛ i bolola hɛrɛ sera mɔgɔ o mɔgɔ kɔnɔ bɛɛ ye e de ye Burama ye tonton Burama ta Burama ka ɲi o ɲumanya dama yɛrɛ fɔlɔ kɛ wallahi o filɛ ka bɔda de d'i ma nin wallahi tɛmɛ o i ka kuma in ye tiɲɛ ne ye ɲumanya min kɛ mɔgɔ t'i yɛrɛ fɔ nka ne furumuso de ye ne ka foyi tɛ dogo i la ne ma dɔ fara o ɲumanya kan n tɛ fɛn bɔ a la i y'a faamu wa tɛnɛ ne kuma kelen f'i ɲɛna o gindo ye ne ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ ka ne ka nafolotigiya ni fɛn minnu fɔ tan bi de n bɛna kuma f'i ye parce que ne tɛ n y'o de f'i ɲɛna i ye mun kɛ n ye k'an to kaso la wallahi n t'i sara sɔrɔ tɛnɛ mɔgɔw bɛ ka fɛn o fɛn miiri ne ka nafoloko la ka jugu n'o ye ni tɛ foyi ye nafoloko la ni fitinin dɔrɔn de i y'a faamu nin bɛɛ kɔfɛ tɛnɛ i bɛ dugu caman na ye diɲɛ kɔnɔ jamana kɔfɛ ne ka nafolo marali ma bagi caman n b'a f'i ɲɛna bi misi wɛrɛw minɛna aw na sagaw dutɛrɛ minɛna aw na nafolo min fɛnɛ tun bɛ yen nɔ a bɛɛ minɛna o bɛɛ kɔfɛ olu si tɛ foyi ye tɛnɛ wallahi o tɛ foyi ye bi de y'a fɔ don ye a fɔ don ne ye bi i y'a faamu i bɛna ye o ne ka nafolo min bɛ kɔfɛ o ka ca ni yan ta ye kana siga la misi wɛrɛ ninnu minɛlen kɔfɛ nafolo minnu tun bɛ yen nɔ mobiliw a n'a saga gurupu ninnu a bɛɛ i hakili latigɛ sa nin bɛɛ bɛna segin a ma n bɛ nin bɛɛ lasegin a ma i y'a faamu e k'i hakili latigɛ o la tonton Burama i denmuso sago bɛna sɔrɔ n'Ala sɔnna Fifi wuli ko taa Tifuna an ka taa an ka misiw nɔfɛ sa Fifi an ka taa an ka Tifuna an ka taa an ka fɛnw nɔfɛ sa n ko Fifi sabali don dɔ la Ala bɛna tiɲɛ d'an ma ko bɛɛ n'a ban dɔ de o tiɲɛ de bangena bi wallahi a ko i ka to ya ma dɛ i to yen ka tiga kuma wari to fashi Fifi ma Fifi ne ka mun ye fɛnɛ tɛnɛ e k'i kɛ pewu yan ko bɛɛ de ban de i y'a faamu wa n ka nafolo tɛ to mɔgɔ si non kaso ne ɲɛ yɛlɛ ko ne ye waati min kɛ kaso la wallahi a fɛn caman de yira ɲɛ yɛlɛ la wallahi tɛ to mɔgɔ si non ne y'a fɔ mɔgɔ ye aw nana wa an b'an ka baro ɲɛnabɔ tiɲɛ yɛrɛ la e yɛrɛ jɔ i taara gawakɛ ɲɛ yɛlɛ ka na Como padrinho. Tem um restaurante lá. Restaurante não se ok. Já não dá, tene. Já sana de. Agora bot por lá que ali lá. Yo, é chama bastante tene. Mo, gawame grimomba. Mas ijo, já me liberação, me na pena por ma sarapene. Wallahi ne kuma roki na ne mandala e go go kitchen tawi saraka sama de mo so restaurant no kata dumni sanga damo dara ni so jara mo grema mo jam mo restaurant me pele to sam ko le boti na tra restaurant jankle dumni na chebe ka bolo de saraka chebe ko amata bale betam bla ja amtam ko ro de bula
Anna si kaduna. Kone ga chingo ne rasa kono ko. Kane di salo di tanyo mai na kwa. Salo ko vai kwa kasabala ka bese chabu kwa ko mati. Mai aya da che no kono mo ko ha. Chan jigna no fai. Ai che chiwa kono ko chen ni si den tere. To ka ni si. Jofula ya na go tifun. Afle ka ko ga o manjere. Ka ta ka ta so na ka ta unje no fa ne ga. Todo broma ba jo fe. Fifi marqué mon cocher, il ça. Grâce à la vie. Ça, tu vois donc. Fifi drôle, il est là. Ne me sera donc comme là, elle a fait ma compagnie, elle a fait ta savane. Dis-moi, il va y avoir beaucoup de choses. C'est pas facile. Un peu bas. Non, chez les Chomelendo. Ah ouais, c'est un truc spécial que le gouvernement a décidé, quoi. Ouais. Vraiment, carrément, la date de l'autre. Mais ça va toujours. On vient de la Chine. Oh, Chine, on doit remettre. Il y a quelques signes là. Siri, aussi. Oh, va continuer à faire comme elle est malade en soi. Et au contraire, Siri, mais comment dirais-je? Maman va sur le nez, c'est la seule. Amata, no, quello poi tra l'altro sopra cammette nel quello che volta per poi le mese te men quello come tu vai a come dire no superiore no qual tu ma si le mangabla come che già da pensi ko dom bla bla di mai be bi ale ko sini bla ko jara Comme chocolat, déjà, très tard. Voilà. T'es fou. Oui, ça va pas. T'as pas remarqué quelque chose? Comme quoi? Follow. Papa qu'on poserait de chamina, il est devenu agressif, avec un prendre des courants, avec un communiqué. Hein? Ah, tu sais, t'es fou. Quand ça est fait, ni ma doc, et t'as la pression de la prison, la souffrance qu'il a vécue, tout ce que ses frères lui ont fait, le chef du village. Au bas de mon il y a les mains. Donc, il y a le début Ah oui, au le dos. Le dos, c'est bien bon. Après, il avait posé. Il bébé là-bas. Il prend quoi? Aïe. Papa, il était très. Vraiment, faut pas considérer tout ça. Bon, mais également, tu comprends. Mais avec le temps, avec fait quoi, tu comprends. Et ben alors, il est comme le bail.
Ah, braché. Je vais le bloquer. Ça va aller. Mais tiens, pourquoi il te boit là-bas? Pardon, appelez Rayon ton papa. Mais je savais pas que tu savais faire du karaté aussi. On est à Bamako, hein. Non, Ça, vraiment, c'est pas pareil à dire. mais dans ma manière, il y a du Nous soignons déjà, vous aider. On a mal d'une femme. Nous soignons déjà, vous je sais que il y a des filles qui ont est-ce qu'un sourire le anage? Un sourire. Wallahi. Ok, d'accord. Donc, après, c'est, voilà, bonne année. Ah, ben, je me sens mal. Ah, ça va, merci pour la fête. Ah, c'était vraiment bien. Allez. Oui. Tena timu ndio na boko. Oh, wewe. Wewe boli. Oh. Mira que por la fiesta. Ah, oh. Oh. Fukate. Oh. Typhoon officiel. La magie du cinéma africain. Yeah, man. This is for you, the big Typhoon. Soulja Music. Typhoon, Baba Mariko, Angana son kato Jamfala. Jamfale, Jamfale. Relaido chamata aunye umashi bosi rafe. Now kwanga chie fonye maga ya Jamfale. Uya Jamfa, anga tu alama ni baby bandunola. Masala. Ni tuye segeneye Umenyema uwele nguma fuye gojenye fuye Setigi ya fle Dondo ni bebe ba Alijie masaya mi flenye Dondo la ni bebe na ba